Bi an bɛ kuma rapɛri den naani de kan Bandiagara mun ye Z-Clan, Crazy Family, Stargate ani Bolowuli Gang. Olu ye rapɛri naaniw ye Bandiagara mun bɛ se rap la. An bɛ don Z-Clan na. Z-Clan maaw u ye maa 3 de ye, muso 1 ani cɛmani 2. Cɛmani 1 tɔgɔ le Grand, 1 an b'a wele ko Bandi ani Ami Yarawolo. Donc u ye dɔnkilini dɔ da san, dɔnkili ye fɛn ci dugu kɔnɔ. Caman y'a interview kɛ. Mun titre ye Kɔtubada. Z-Clan maaw olu de ye son caman bɔ Bandiagara ka clip kɛ ka sanga sɔrɔ. Ils sont les rappeurs incomparables. Olu de ye dɔnkili da la peine ka clip bɔ Bandiagara. Rappeur Simo kɛ ni olu tɛ Bandiagara. N'an bɔr'o la an bɛ taa Crazy Family la. Crazy Family ye rappeurs de ye. U bɛ se rap la, u bɔra ka concert kɛ sisan ka fɛn ci concert na ka sɔrɔ ka clip kɛ u ka génération na. U ka génération la ni olu tɛ mɔgɔ si ma clip kɛ. En vérité Crazy Family mɔgɔw ye mɔgɔ 4 de ye. U bɛ se rap la Bandiagara u bɛ 4e quartier la. N'an bɔr'o la an bɛ taa Stargate la. Stargate maaw ye u ye maa 2 de ye. U bɛ se rap la kosɛbɛ. U ka cɛ dɔ bɛ yen an b'o fɔ ma ko Bugbi. Bugbi n'a y'a ka flow sɛbɛn a bɛ n'a fɔ ko n'i ka fama maaw de y'a sɛbɛn. Wa 1 bɛ yen an b'a fɔ ko Wara Mambal. A ka siyansiw a bɛ n'a fɔ ko mɛlɛkɛ de bɛ jigin ka siyansiw recopier ka yɛlɛ. A ka siyansiw u ye son mun bɔ Bandiagara o son in bɛ fɛn ci. N'an bɔr'o la an bɛ taa Bolowuli Gang la. Bolowuli Gang maaw ye maa 3 ye mais sa u kɛra ni maa 4. Olu de bɔra ka trophée ta concours de rap la Bandiagara. U ka son bɛ n'a fɔ ko Bamakɔ son. U ka siyansiw bɛ n'a fɔ ko n'i ka fama siyansi. U ye dɔnkili o dɔnkili min bɔ dɔnkili caman ye fɛn ci Bandiagara. Wa denmisɛnnin caman bɛ k'u ka dɔnkili da carré kɔnɔ. Bolowuli Gang maaw u bɛ se rap la kosɛbɛ. U bɛ se rap la kosɛbɛ. Aw ye nin video ye o sababuya bɔra Psicopap de la. Wa an ka video bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ. N'aw yɛlɛla YouTube kan a b'a sɛbɛn Bandiagara groupe petit dɔ kan. Aw b'a caman ye. Facebook kan a b'a caman ye. A bɛ partager WhatsApp kan. Donc pick up à vous, Bomber Clackman, Fireman, Brother Man, Psicopap.